Mali softu kan bawo ani nyoma anga foli bawo bela jelenye ni asile anga video kura kenaka bi video in nafaka bon kosebe sisa adamadiya ko fo iteta papier ko ibe ko kan walma ibe so mo be se kase ka papier do ma walma ere mo be se ka papier do ma so mo bolo o yala sa lugo papier chima o be se ka photo ta telephone na ka chima me ba soro na soro ibe ka tana gouvernement ne ka gouvernement yoro la warma papier sebe mano ya soro ni ya photo ta telephone ya kata lutena accepter donc fuka sikande de ka chima no ya sikane ka chima donc olani talana o ba accepter donc ya bisika ka fene ere fene ulu mogo be papier dola e bolo so donc wala sa e fene ka o papier choluma fika sikande de ka che uluma so sikane intese ka ke fe ka ta cyber la abisika ke be ta cyber la e be ta soro cyber tigi bola wal ma cyber tigi ma cyber dailembi wala ma courant tigi no cyber tigi fe wal ma ka machine te barala donc ni bela jele mesika ke o bisika bla retard la bita ko fe ibe ika papier fon fe ni be fe ka ci iba sikane ni yere de ka telephone ye ka soro ka ci imago te ka ta cyber tigi fe wala ma ka fon tala fo cyber tigi ko wala ma ka machine cheleno wala ma ka courant tigaleno wala ma ka fa ka cyber aga sikane war ka cha imago to la itena dorome bo sikane war la bi video en ko fe ibe programme do be ndro bo jigi ka android telephone na ni o jigi ka bandron imago sela ka dossier fon fe ma ka ci mo ma iba sikane o programme na ka ci uluma ka sore ma dorome kilembo ka sora ma kan retardé wa akela watu wati wa nyini fe watu wati ibe se ka ci o de ken programme mi a tole ko cam scanner programme be télécharger chodi ibe ta ika play store konana ni tra play store konana iba se ya ko cam scanner donc ni cam scanner sebel dam ne dro iba soro programme fleni abna résultat premier na donc ibi diga le sanfé donc ni diga sanfé a flé programme de fleni ibe idi installer ka programme installer na fibe programme to jigi play store konana chugamna comme ne kele no ka jingaba mais amago message jour drone la donc tena message jour ke sisa donc ni ya jinga badro ibe segi katika téléphone programme manager apta yoro mi donc ibe segi kataye ameta kata programme utiliser choira aula donc sisa programme abe soro mina amba soro mi amba yini fokaye donc afle programme fleni duguma ne bolo ya donc ibe idiga cliquer à sanfé donc ni cliquer à sanfé première fois ka dala abe ndima donc ibe autoriser digi donc na inindima iba soro connexion be alini je m'inscris au bay donc na soro gmail bibulo ibe connexion digi ki ga gmail na mot de passe do programme medale na soro gmail te bulo donc ibe gmail croix créer je m'inscris rola al mot de passe croix ka soro ka do programme na mais nimbe iba soro nimbe be sega gele ema o wala ma be sega ga halibi ga gmail do ata accepter donc nimbe ka gele sebel fitin min fle duguma no utiliser maintenant ibo digi dron abete meni en partie na. Voilà donc emaye ni programme indalale donc programme ici ça e bisikane kana chuga jumena amino do yira awla mais sano che programme ni ya daile ikanga fendo kala o kabsa kosbe sabla programme fleni ni papier usikana la iba sura tena bla ka gallery kono o ika photo be tayro me album be rome atna blo kono babla programme ndrone sanfe ni programme effacer ika dono beta donc ni ebe fe ni fin sikane programme na et même ta kagla ka enregistrer ika galerie konana donc ibena ngolo photo ni fleur mina ni train ça va fleur nyona ibena ye donc ni yo digi ibe sroka jikin kana paramétrique konana donc ni na paramétrique konana ibena numériser konana ibena le konana voilà donc ni na le konana imae sauvegarder automatiquement dans l'album dernier, c'est le dernier fleni duguma sauvegarder automatiquement dans l'album donc ibe vrai di alema ibe vrai d'alema donc là ni fin sigane programme na aba arranger iga galerie kono donc hal ni programme effacer la abika téléphone no ibe sega ci woto watini mago selama voilà donc nambolo yoro la amena yoro min fena no na faga boko sebe oye affichage et PDF donc amena kandiga les sanfé donc na yandi gale sanfé ibe na soro ibe fe ni fin sigane programme
iga dossier document sigane programme na ka arranger yoro mi o de fleni arranger sous donc ibe se kana idiga le sanfɛ donc na sɔrɔ carte mémoire bi bolo ibe se ka fa ka arranger carte mémoire kana sɔrɔ téléphone ibe fa ka arranger téléphone nga ibe téléphone di comme carte mémoire tene ka téléphone na donc a fle ka téléphone dron di mais na sɔrɔ carte mémoire be ka téléphone na iba sɔrɔ abe carte mémoire ni téléphone bo donc ibe fa ka bla carte mémoire de ka walma téléphone ka ibo choisi donc n'an bolo la sisan an bɛna programme yɛrɛ bɛ utiliser cogo di i b'i ka document sigane a la cogo min an bɛna o ye sisan. Ok donc n'i bɛ fɛ ka dossier sigane n'i ka téléphone ye photo ja filɛ yɔrɔ min na photo tala ja filɛ yɔrɔ min na fo a kolini bɛ ka to ka taa ka segin ta donc i bɛ n'i digi ale sanfɛ donc n'i digi ale sanfɛ première fois fɛnɛ k'i digi i bɛ autoriser digi. Voilà donc ni autorisé di ibena soro fene yan fene amogo be fendo la sananga anga document sigane oye paramétre min flè sanfè ibini digale sanfè donc ni digale sanfè imae iga photo tana paramétre de flèni par exemple ibe fe ni bena photo ta aga flèche bo donc ibi digi flèche kan ka flèche bla activer la o naija ibe flèche bo activer la maintenant sur ka papier jema e kana flèche bla barala o de kapsa ibe flèche mbo barala ne bena flèche ba désactiver. Ok donc ko fait si ça flè ne ka document mi flè ni fait si ça na fola ni somo ko mo ko ben document na donc ne bena document ni sigane ka chuma nga téléphone na sisa. Voilà donc ne ka document flè ni ne ka ni document flè ni somo ko mo ko ben ka document na wala mambe fe ka ci doma donc ma sigane chugodi ibi jija e ka camera 4K mi flè ni e ka document bla ale konana. Voilà donc ibi jija iburo fene ka basigi ni camera e donc o kofe ibe soro ka millier ndigi no e photo ta yoro ibe soro ko digi. Ok donc afle ni ne kelen kanga dossier mai ne document ne a photo tani donc ya photo ta do ya soro abna 4K di ma yoro minu mai yoro min fle ko fle na ta no lu mai abolu tike ka bola donc to modola be se ka tike chugo tin donc na tike chugo ma nyebe kurukuru minuna ibe se kulu mine ya soro ni ya mene dro abe camera di ma sanflan na yeta la abe camera di ma sanflan na donc e yere be se ka a gla kanye chugo mina ibe fa yoro min tike kulu bola donc ibe se kulu gla ala kanye chugo mina. Voilà donc ko fe yam fene ibe se ka signal don voilà donc ko fe se wa soro ni e fin ta téléphone na iba ci mo ma bi cin tugulla yo ngoy fon fen fle ko fe la yiri ni fen no be na boala na ti tala bo donc iba soro gouvernement mo ko tena se kan accepter mais programme ina ima e ikele nga photo ta yoro mi ko fe la ta fle kulu yoro mi papier normal e afle ka ulu sélectionner donc ni ko bolo parti la sisa abe se ka papier e ba photo ta abe jeng abe yeleme ibolo donc ibe se kan ni kolni nunu ndigi ka papier yeleme ka ke chugo mi kadi imae ibe se ka yeleme chugo mi kadi yae donc ko fa sisa papier bana sisa ibe fe ka tana e sigane parti la sisa parce que quand on na sa ma chamba fo ko fa na photo ta téléphone avec en chugo kele ne sigane re tikani donc ni bane ko fa ibe soro kana vrai min fleni ibe ni diga le vrai ka. Voilà donc imae sisa comme ça programme tela ka bar la imae sana nga vrai ndi ale ni vrai ndigilen ko fe ayre wala différence chama mbun nyongo che afleka ko fe fin mbala no farano ka afleko be boala foti minu mbala afleko be boala et même ta afleka nye joshi ka je ko sebe donc ko fe wekla ka vrai ndigi tuni ama kono doni. Ok donc emaye ni ya arrangere donc aflene sans fla la ibena kana idiga sans faire donc emaye si sans fle dossier sikane flene emaye a sebeli ni be flene iba fo a original flash be nebolo chugamina donc imae ni ibita bo ni yeni chuma donc iba soro weta bo papier ka abeke asebeli be bangale no wa foti fo itala donc sisa e a sigana nchugula ebe faka chi somo ma ebe a chi WhatsApp siraka walma Gmail walma kala sira osirae ibini digi ni kuruni saba mfleni ibini diga le sanfè donc ni diga le sanfè iba soro abena ndima yala ebe faka chi PDF la walma ebe faka chi photo formana ne gon be min foye na ebe faka fenchi WhatsApp siraka walma Gmail siraka aga ci ni PDF ye o de kapsa parce que ni fen ci ni PDF ye fo ti se ga bo photo nyena photo nyebe to a chogala mais ni ya ci ni photo ye ni ya ci ni JPEG format no e photo format wa soro do se ga bo e ka photo nyena o mais ni ya ci ni PDF ye o de kon kapsa donc ni fika ci ni PDF ye dro ibi digi PDF 120 ni be fika ci ni image ye fene ibi digi image 120 donc ne be fika digi PDF ne be fika ci ni PDF ye donc min digi PDF 120
donc ni digi pdf sanfɛ ma i bɛna ye i ka whatsapp filɛ gmail filɛ donc bluetooth filɛ donc i b'a sɔrɔ fɛn fɛn b'i bolo n'i bɛ se ka fɛn ci n'a sira ye a b'a bɛɛ lajɛlen afficher i ka téléphone na ya donc ne bɛ fɛ ka ci ni gmail sira ye n bɛ digi gmail kan dɔrɔn ka tigi ka gmail don dɔrɔn k'a ci donc mais ni bɛ fɛ ka ci ni whatsapp sira ye n bɛ digi whatsapp kan dɔrɔn donc ni n digi whatsapp kan voilà donc a filɛ n bɛna whatsapp kɔnɔ ni whatsapp dayɛlɛ na par exemple ni ne bɛ fɛ ka ci nɔgɔ ni musa ma a filɛ donc n bɛna n digi musa ka fɛnkɛ sanfɛ dɔrɔn ka whatsapp envoyé man digi dɔrɔn donc a bɛ taa musa kun pdf la donc ni musa y'a jigi ka taa cyber wɛrɛ la dɔrɔn musa b'a retirer i n'a fɔ a original bɛ ne bolo cogo min k'a sɔrɔ ma taa cyber la k'a sɔrɔ ma dɔrɔn mɛ bɔ k'a sɔrɔ ma taa n t'a la k'a fɔ ko n fɔra cyber tigi kɔ o t'a la walima a ka wari da ka gɛlɛn o t'a la donc an bɛ segin komi n tɛna ci ka n y'a yira la dɔrɔn exemplaire dɔrɔn de na donc o la n'i segila fɛnɛ i bɛna sɔrɔ an ye paramètre minnu régler k'a fɔ ko i ka a ka enregistrer i ka téléphone kɔnɔna na galerie i ka galerie kɔnɔna na n'an nana taa don galerie kɔnɔ an bɛna taa sɔrɔ yen i m'a ye n'i nana galerie kɔnɔna na comme ça voilà donc i m'a ye n'i nana galerie kɔnɔna na i m'a ye donc photo in enregistrer filɛ nin ye galerie kɔnɔ i dan ye dɔrɔn k'a dayɛlɛ tan dɔrɔn i m'a ye donc i m'a ye a filɛ waati waati i bɛ fɛ k'a ci i bɛ se ka i digi kurunin kan walima i bɛ se k'i digi whatsapp format kan dɔrɔn k'a ci i n'a fɔ an y'a yira aw la cogoya min na a b'o cogo la fɛnɛ dɔw bɛ se k'a fɔ ne ye n programme in dɔn sisan o y'a sɔrɔ ne ye n ka photo caman ta o y'a sɔrɔ ne ye photo caman ta k'a ci somɔgɔw ma par exemple n bɛna taa n ka appareil photo jalan na sisan k'ale photo ta donc sisan filɛ par exemple ne ye programme in dɔn k'a sɔrɔ n ye photo dɔ ta n ka téléphone na donc ne dun bɛ fɛ k'o photo k'u kɛ i n'a fɔ u siga nin na o ka nɔgɔn kojugu n filɛ ka photo dɔ ta n ka téléphone yɛrɛ la appareil téléphone yɛrɛ la pour que k'o yira a la a exemple la o ka nɔgɔn kojugu i bɛ t'i ka galerie kɔnɔna na voilà donc i bɛ t'i ka galerie kɔnɔna na i m'a ye ne nana n ka galerie kɔnɔna na par exemple ne kun ye nin photo ninnu n ka nin document ninnu photo ta k'a fɔ ne kun ye n ka nin document ninnu photo ta sani n ka programme in dɔn donc ne kɛlen ka programme in dɔn ne de bɛ fɛ ka document ninnu kɛ i n'a fɔ n y'a scanner i bɛ se ka na i digi photo kan i y'a ye donc i b'a lajɛ photo ninnu na min ta la ka ɲɛ kosɛbɛ i bɛ digi olu kan bon ninnu si ma ta ka ɲɛ i b'i jija n'i bɛ photo ninnu ta i ka jija papier bɛɛ ka don i ka fɛngɛ kɔnɔna na caméra kɔnɔna na bon an bɛ nin ta donc a filɛ ne ye nin photo in ta k'a ci ka tɛmɛ donc a filɛ fɛn dɔw b'a la faute dɔw b'a la olu ma effacer ka bɔ a la et ne bɛ fɛ k'a kɛ i n'a fɔ n y'a scanner programme in kɔnɔna na a t'i n'a fɔ ko n'i ye photo ta programme in dɔrɔn de kɔnɔna na k'i bɛ se ka scanner kɛ non hali n'i ye photo dɔw ta ten i nana programme in jigin kɔfɛ i n'a fɔ e ye programme in dɔn bi de kɔfɛ i bɛ se ka na o photo la par exemple ni photo in filɛ nin ye ne ye n ta k'a ci dɔ ma tan donc i nana programme in dɔn donc i bɛ se ka nin photo in ta ka don programme in kɔnɔ k'a kɛ i n'a fɔ i y'a scanner yɔrɔ an yɛrɛ ɲɛ bɛ photo la sani an ka taa n'a ye programme in kɔnɔ donc n'an nana taa ni photo ye programme in kɔnɔ a bɛna résultat min di an bɛ n'o fana ye sisan donc i bɛ photo in dayɛlɛ k'a digi kuru 3 in kan donc n'i digi kuru 3 in kan i b'a sɔrɔ i m'a ye cam scanner in filɛ nin ye sanfɛ par exemple a bɛ se ka kɛ i ka téléphone na a tɛna n'a ma na i bɛ tout afficher digi donc n'i ye tout afficher digi i b'a sɔrɔ cam scanner in bɛ sɔrɔ i bolo nin kɔnɔna na yan voilà donc ne bɛna n digi cam scanner in kan sisan donc nin y'a natɔ ye n'a ye a b'a traitement ka na n'a ye voilà donc i m'a ye a nalen filɛ n'a ye cam scanner kɔnɔ a m'a ye a filɛ nin ye automatiquement fɛn minnu ma y'a la k'olu bɔ a la donc a filɛ nin ye yɔrɔ dɔ bɛ photo la a m'o k'a la donc i bɛ fɛ k'ale k'a la programme foyi t'a la i bɛ i digi milieu la yan dɔrɔn k'a sama ka ne sama ayiwa yɔrɔ min ma k'a la ok n bɛna kɔli la sisan ka segin n'a ye dɔɔni ok donc yan kɔli la fɛnɛ n bɛna n'a ye ka segin n'a ye i b'a sɔrɔ n'i digi kɔli la dɔrɔn a bɛ koli in bɔ kɛrɛfɛ yalasa i bɛ se k'a ye cogo min zoom na voilà donc i m'a ye sisan nin ye photo in bɛɛ bilalen ye 4 carré in kɔnɔna na i b'i jija de ka i ka fɛn bɛɛ bila 4 carré in kɔnɔ fɛn kana fara a kan fɛn kana bɔ a la donc o la o kɔfɛ i bɛ sɔrɔ ka jumɛn digi i bɛ sɔrɔ ka vrai in digi voilà donc an y'a ye i m'a ye sisan fɔlɔ sani e kɛlen ka photo jalan ta dɔrɔn k'a ci an y'o ye an ye nin fɛnɛ ye sisan i m'a ye différence min b'u ni ɲɔgɔn cɛ an ka vrai digi
voilà donc ima ye anga photo en dayɛlɛ ima photo ɲɛ sisan donc an yɛrɛ bɛɛ y'a yen fɛ galerie kɔnɔ photo jalan talen ale ni a donné programme na an y'a ye ima ye sisan a filɛ ka sɛbɛnni ninnu bɛɛ bɔ ka ɲɛ ima ye n'i taara ka a bɔ printer fɛn fana a bɛ d'i ma i n'a fɔ a scanner donc nin de kun ye programme min b'an bolo bi k'o fɔ aw ɲɛna yalasa a bɛ se k'a ka papier ko k'a ci mɔgɔ wɛrɛ ma a bɛ se k'a nɔgɔya cogoya min na nin y'an selen an ka video kuncɛyɔrɔ la n'an video in ye n'a ye nafa ɲɛ ye i ka video in aimer k'a commenter ka tila ka video in partager i ni limanaw bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ ka tila k'i cliquer s'abonner k'ale ni ka i di gogoronin kan yalasa video nataw i bɛ se k'a sɔrɔ cogoya min na an b'a la deli ala k'an bɛn video wɛrɛ nataw la